ni jateminɛ kɛ parti politique ye laɲini kɛ a mɛnna ka fɔ ko maliyɛnw k'u sigi ka kuma jamana nin sera yɔrɔ min na sisan n'an ma sigi ka kuma jamana ko ka bɛɛ kɛ hakilina di gɛlɛya de nana mais min kɛra dɔrɔn président la transition ka décret kɔfɛ n'o tɛ transition prolongée de 24 mois o tun kan ka ban le 26 mars 2024 an sera o waati ma élection ma organisé retour constitutionnel ma kɛ an ma wele fana k'a fɔ an ye mun de la a ma kɛ sigi ma kɛ k'a fɔ mun de bɛna bolo la o de la parti ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka déclaration kɛ k'a fɔ waati min tun bolo dara kalo 18 kɔfɛ kalo 24 fana kɛra o kɔfɛ élection tɛ ka kɛ an t'an ta fan dɔn donc an y'a ɲini k'a fɔ vide min nana n'o ye vide juridique ani vide institutionnel ye an ye laɲini kɛ faamaw fɛ minnu bɛ fanga la bi ala kɛmɛ ka fanga kalifa minnu ma u k'an wele an ka sigi an ka kuma o sigi ka kuma senfɛ an bɛ se ka jateminɛw kɛ cogo jumɛn an bɛ ko kuraw bolo da pour que an bɛ se ka élection organiser ka jamana na sigi ordre constitutionnel kɔnɔna na an b'o baaraw la tuma min na o y'a sɔrɔ jamana kuntigi yɛrɛ tun ye dialogue intermalien prévu donc anw fɛ an balila ka mun ye dɔrɔn paf décret taara k'a fɔ ko parti politigiw ka activités bɛɛ suspendant ani mouvement ou bien association à caractère politique n'an ko dialogue intermalien a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɛ malidenw ka sigi ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ wɛrɛ si ka da kana don a la u ka kumaw kɛ jamana kan u ka kumaw kɛ jamana gɛlɛyaw kan u ka kumaw bɛ fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ pour que gɛlɛya bɛ se ka wuli u ka kuma fana bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ basigi bɛ se ka na yiriwa bɛ se ka na cogo min na donc n'i y'o fɔ maliden bɛɛ ka na sɔrɔ la o de la fana ko l'activité suspendant d'abord a ni sariya ni décret min taara a b'an ka sariyaw bɛɛ lakɔ a bɛ charte des partis politiques ani charte la transition a b'o fana violé o de la an ko ko m'o don an fana jateminɛ k'an kan tɛna se ka taa dialogue la dialogue min na an ma wele n'i ko politique mɔgɔ ma ko ka activité politique bɛɛ ka suspend c'est comme si i k'a ma a k'a sigi so a k'a dabɔ jamana ko bɛɛ la o tɛ fɛn ɲuman ye an ye plainte ladon au niveau de la cour suprême pour que décret nin bɛ se ka annuler cogo min na n'o tɛ ni décret tun wulila ka bɔ yen c'était un plaisir pour nous faso ko don mɔgɔ ko tɛ an bɛɛ tun bɛ taa ka taa hakilina fɔ k'a sigi k'a fɔ fɔlɔ min kɛra maliden dɔw ko u bɛ fɛ transition a janya ka taa kalo 6 la o dɔgɔyalen ani a janyalenba san 5 aw bɛ jaabi jumɛn di o kɔɲɔ in na non anw ma taa o asili la parce que an kun siran ni min ye a kana taa ko ye anw fɛ layidu min kɛra jamanadenw bɛɛ fɛ o kɛra concertation nationale de la o concertation nationale ko ka transition kɛ kalo 18 nin t'an transition fɔlɔ ye transition fɔlɔ kɛra 91 o ye kalo 14 ta transition fɔlɔ kɛra 2012-2013 o ma tɛmɛ kalo 17 kan nin ye sabanan de donc n'o ta mais malgré tout jamanadenw de fara ɲɔgɔn kan k'o ta o de sen fɛ jamanakuntigi ye jateminɛ kɛ kalo 6 ni san 5 min fɔra jateminɛw sen fɛ a ko bon a bɛ se ka kɛ san 2 kɔnɔ décret mana ta yan'a ka taa conseil b'a bolo gouvernement bɛ yen olu de bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ an bɛ se ka nin bɛɛ kuncɛ pour que transition bɛ se ka kuncɛ ni hɛrɛ ye cogo min na parce que transition fana k'a réussite a ka kuncɛ ni ko ɲuman de ye o pendant kalo 24 fana nana o nana se fɛn ma kɛ référendum kɔni sera ka organiser parce que dɔw b'a fɔ ko an bɛ se ka élection kuma fɔ bi ka insécurité to yan ni transition yɛrɛ lafasara fɛn na ni transition yɛrɛ baara ɲuman kɛ min na n'o ye aspect sécuritaire de ye sɔrɔsiw y'u seko kɔnɔ kosɛbɛ donc n'o kɛra aw bɛna kɔtɛ ni min ye ni élection kuma fɔra o de bɛ ta k'o bila an ɲɛkɔrɔ la tuguni donc référendum kɔrɔ organisé yɔrɔ min na ale ka gɛlɛn ni élection bɛɛ ye dɛ ale ko ko n bɛ kɛ Mali fan bɛɛ ala barika la gouvernement y'a jɔyɔrɔ fa sɔrɔsiw fana ye fɛn bɛɛ kɛ